بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبو بلجلي فوق أول منو ملكونو أني ملكو كا أمانك تشاو تشلا أمانك جي جمانو جمانك أمو فوني سلامي فولي نودي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أوكا جبراني سو مندي سافنو دي بينال تي في أوكا جموكا ميني أبسيجي أوي سون تيجي كوفي نودي سبيسيال رمضاني أكمانا جموكا يسيجي أوي كوكورو إنا فو يربا كلامتومي جموكا يسيجو سيجي أمبي أنا إمامو wele kana ulu ka se kana anga se ka jeka masala fendo ka munu be ke sababu ni nga dinaw nyambulo munu be se ka ke sababu ye fana ni nga tabulo nyuma njira ana nyimuka sigosi ambe kuma sendo ta no anko mako tema tumina ka se ka manifumbo filila okuma amba bela jile foka wali mano yana nga jobana no bela jile konnana amba foko allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad wa sallim kadaka jena tike ko harmade ni bake ibe allah subhanahu wa ta'ala fo ka barkada ni nga tlaka solike aka ciba sanuma isafe hakila olu nyante anye cibla anga imam mayna fo aw bela jili ba ledon kenen kay korole no di imam Seydou Diallo ni ngabo badla bugot mana imam assalamu alaykum wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh si kul bastila alhamdulillah ambe ala tanu ka ala barkada okay alhamdulillah mala deli sungolo la katimi ko nyumandi allahumma amin kashini kanadi ya rabbi allahumma amin metal ba wona lailatul qadri ala kambe ama amin ya rabbi ala kambe ama ya rabbi ala kambe ama do mun kala ka bemne amin ya rabbi allah bato mun kala ka bemne ya rabbi masrabati mun bo ya rabbi ala ka be kan yibu madala ya amin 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 salli ala muhammad sallim alhamdulillah foli temenen ko fe ka boyin Seydou anyi wele kana anga kene kambi anga seka kuma subelebeleba min ni maaw b'a ɲini sunkalo kɔnɔna na n'an ko ma ko Laylatul Qadr i n'a fɔ i yɛrɛ b'a fɔ cogo min ko maaw kan ka dɔn kofɔlen ɲini 21 23 25 ani 27 29 a kan ka ɲini nin su damadɔ ninnu kɔnɔna na o de kama n y'i wele ka na inshallah hakilila jamana in kɔnɔ walama n bɛ se k'a fɔ diɲɛ fan caman fɛ bɛɛ lajɛlen bɛ don kɔfɔlen la ɲɛnamaya su kelen min na o ye tile 27 su ye kosɛbɛ kosɛbɛ dɔnnibaw bɛɛ bɛnna o kan Laylatul Qadr a nana cogo di inshallah fusamantiya jumɛn b'a kɔnɔ inshallah n'a so don n'a sera an kan ka fɛn jumɛn ni fɛn jumɛn k'a kɔnɔ an y'a mɛn dɔnnibaw yɛrɛ da ni sunkalo suta laban n'a tun sera maaw b'a ɲɛnamaya ni sufɛseliw ye kosɛbɛ kosɛbɛ maaw b'a ɲɛnamaya ni zikruw ye maaw b'a ɲɛnamaya ni sarakatibaw ye kosɛbɛ i n'a fɔ yɛrɛ y'a fɔ an ba Aisha n'ale tun ye alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka ye sufɛseli ninnu na kosɛbɛ a keleyara a y'a ɲini alakira fɛ a fana ka fɛn dɔ fɔ a fana bɛ se ka mun k'a kɔnɔna na n'a kama a k'a fɔ ko allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni dɔw bɛ kari mun d'a kan nka a bɛɛ lajɛlen a bɛɛ ye kelen ye ba siri bin na bin siri b'a la a bɛɛ y'a ka balo bamananw ko ten alhamdulillah o tuma na an bɛ fɛ i ka se ka ɲɛfɔli k'an ye inshallah Laylatul Qadr kan inshallah ta'ala Diallo alhamdulillah rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin ala qadri hubbika fihi اللهم صل على سيدنا محمد على قدر عنايتك به اللهم صل على سيدنا محمد حق قدره ومقداره العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أمي بفو نكرا ني كشي فولي أني هنا ني بركة فولي أمي على دير على كان كشي على كهنا نا على كبركة دو أمبلا جينا يا ربي سي ينغالي منك يا سانغ كما تليا كم واتي كودو نينغالي باي كان أكيد كرامو باوديلا an ye kalandenw ye an bɛ ka tugu karamɔgɔw nɔfɛ dɔn dɔn donc an ye fana min mɛn u da tuma dɔ la n'u tɛ yan
an fana bɛ se ka hakili jigin dɔɔnin kɛ ka d'a kan an y'u lamɛn an ye fitinin sɔrɔ u nɔfɛ donc an ye fitinin minnu sɔrɔ u nɔfɛ an ye faamuya min sɔrɔ u nɔfɛ an bɛ sura in yɛrɛ ta kuranɛ kɔnɔ Allahu taala kama بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر نين سورة صدق الله العظيم سيني دون بابو بلاو كان تفسير كي وبي سوالو كالو بكي وتكلا تفسير لا الله أكبر nga an ye kalandenw ye inna anzalnahu yɛrɛ suran dɔrɔn ye dɔnnibagaw ye kuma min k'a la a tɛ ko sunkalo yɛrɛ kɔnɔ Allahu akbar donc an bɛ se ka fitinin fɔ ka mɔgɔw hakili jigin sura in i ye ɲininkali kɛ ko mun na laylatul qadri nana karamɔgɔw ye caman fɔ o la an bɛ ala deli ala k'u sara ni hɛrɛ ye Allahumma amin silamɛw yɛrɛ fana ye caman mɛn o la laylatul qadri sababu ye min ye kuma lasurunyana komi an bɛ fɛ ka taa ɲɛfɛ cɛ dɔw tɛmɛna u b'a fɔ ko sami'una al-ghazi ale tɛmɛna sani alakira kana sallallahu alaihi wa sallam alakira nalen alakira y'a ka baro de fɔ sahabaw ye a kɛlen k'a ka histoire fɔ sahabaw ye waati min na sahabaw dabali banna ka d'a kan ale tun bɛ a ye kalo 1000 de kɛ a bɛ jihadi la donc a y'o jihadi min kɛ alakira y'o lakali sahabaw ye sahabaw natara a ka baraji nɔfɛ u nata baraji nɔfɛ donc olu b'a fɛ ka nin baara baden kɛ cɛ in baara min kɛ ka tɛmɛ olu fana tun b'a fɛ k'o de kɛ nka o fanga t'olu la o si t'olu la donc o kama u natara u kɛlen ka nata ala kɛra jibril jiginna kan k'a fɔ a ye ko ala ye su kelen d'i ma sunkalo kɔnɔ o su kelen ni i ka manto min sera ka jogo 2 sɔrɔ ka bato kɛ ka bɛn o su kelen miniti 2 ma ko o baraji o ka fisa ni sami'una al-ghazi ka san 1000 jihadi ye ala kɛra fusamantiya kama donc ala kɛra ka fisa ni kiraw bɛɛ ye o kama anw fana mantonw sɔrɔ ni mantonw bɛɛ ye ka d'a kan ala kɛra valeur de bɛ anw kan sallallahu alaihi wa sallam donc sahabaw ye nata min kɛ silamɛ fana kan ka nata de ka barajiba sɔrɔ ka nata ka baara ɲuman caman kɛ donc n'o kɛra i bɛ min ɲini lahara i b'a sɔrɔ ka d'a kan u b'a fɔ ko dɔnnibagaw b'a fɔ an ye ko lahara min ye ɲuman kɛ o bɛ nimisa min yɛrɛ ye juguman kɛ o fana bɛ nimisa mais o ka nimisaw tɛ kelen ye min ye juguman kɛ ale bɛ nimisa hali ni kun ka ɲuman kɛ min ye ɲuman kɛ o fana bɛ nimisa hali ni tun ka dɔ fara a kan donc sahabaw ka nata kama Alahu taala hinɛna alakira mantonw na a ye su kelen di o su kelen dɔnnibagaw b'a fɔ an ye k'a fɔ sunkalo yɛrɛ ka bonya laylatul qadri don sunkalo yɛrɛ ka bonya laylatul qadri don dɔnnibagaw b'a fɔ an ye fana kuranɛ fana jiginna a kɔnɔ donc sunkalo kalo bonyana ni bonya caman ye nka laylatul qadri y'a fanba ye وليلة القدر على فن القرآن كنا كو إنا أنزلناه في ليلة القدر كون القرآن جين كبدلة القدر شوما القرآن يفهم باي أجينا كلام من كنا ويفهم باي donc شو فن كرا شو باي donc بايرا سونغالو كلو شيمان غتا كلا كرا مانتونتو الله أكبر سونغالو كادا من أكل فلو فاكل بسبا أما نساليا كذا كبنيا چامان دباكونو بنيا چامان دباكونو كذا نكمان يركا إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر يا الله تراكو على كرا جون إلا دون ليلة القدر لا أقول ليلة القدر قال ليلة القدر مثله خير من 1000 شهر أشو كلم بتو من تفلا يو سراكونو من تدور يو سراكونو من تان يو سراكونو أي شو بيد جو كانت براجي نوفي كو إيو منك كو كفساني كالو باكلي على باتوي donc ani kalo bakele ala bato te kelen yɛrɛ ayi a ka fisa n'o ye de donc jɔn b'a da dɔn ala de b'a dan dɔn khayrun min 1000 shaharin a ka fisa ni kalo bakele ye donc samina al-ghazi ka kalo bakele jihadi a ka fisa n'o ye donc ala bɛna baraji caman di ala kɛra mantow ma ka bɛn a su ma ala bɛna hɛrɛ caman suri ala kɛra mantow ma ka bɛn a su ma a bɛna barika caman di ala kɛra mantow ma ka bɛn a su ma donc jɔn bɛ sɔn i ka nin ka taa k'i to nin man ka taa k'i to donc a nafa kama tanazzalul malaika ko mɛlɛkɛw bɛ jigin a su laylatul qadri su Alahu taala bɛ mɛlɛkɛw yamaruya mɛlɛkɛ bɛɛ bɛ jigin tanazzalul malaika mɛlɛkɛw bɛ jigin a tɛ dan o ma dɛ waruhu fiha
o président ba no jibril o fana be jigi ala b'a fɔ mɛlɛkɛ aba hay jibril I fana ka jigi su in na donc o b'a yira na k'a fɔ mɛlɛkɛw bɛ jiginin kɛ u bɛ taa ni ka segin kɛ sankolon dugukolo cɛ don caman don o don mais lailatul qadri ta fanba b'o de kan tɛgɛ fa b'o de kan donc mɛlɛkɛw caman de bɛ jigin ka tɛmɛ mɛlɛkɛw bɛ jigin ka da ka harisa b'a fɔ ye Bukhari la walima Muslim na a b'a fɔ yata'aqabuna fikum malaikatun bil-layli wa malaikatun bin-nahar mɛlɛkɛ dɔw bɛ yen olu bɛ jigin ka hadamadenw kɔlɔsi tile fɛ donc olu bɛ jigini min kɛ ka hadamadenw kɔlɔsi hadamadenw bɛ baara min kɛ u b'o jateminɛ donc lansara bɛ taa se waati min na mɛlɛkɛ minnu jiginna sɔgɔma olu bɛ taa wula fɛ donc n'olu taara mɛlɛkɛ wɛrɛ b'u remplacer olu fana bɛ jigin ka daminɛ lansara jigin kɔfɛ fo ka taa se fajiri ma donc u bɛ ɲɔgɔn remplacer ten donc n'u ye ɲɔgɔn remplacer u bɛ mun fɔ u taatɔ n'u bɛ taa n'u taara waati min na fa yas'aluhum Allahu ta'ala b'u ɲininka wa huwa a'lam bihim ale de bɛ ko bɛɛ lajɛlen dɔ ka tɛmɛ u kan mais a bɛ mɛlɛkɛ ɲininka minnu nana sɔgɔma ka na alakira mantɔn kɔlɔsi a b'u ɲininka aw ye alakira mantɔn to cogo di olu jigintɔ b'a sɔrɔ an bɛ ka fajiri seli olu b'a fɔ ala an jiginna ka sɔrɔ u bɛ seli la donc olu bɛ taa wula fɛ n'u taara ala b'u ɲininka aw ye n ka mantɔn to cogo di a ye n ka jɔnw to cogo di o b'a fɔ an nana o b'a sɔrɔ u bɛ seli la wa an bɛ taa o b'a sɔrɔ u bɛ ka lansara fana seli donc minnu fana bɛ jigin wula fɛ n'ala ye olu fana ɲininka o b'a fɔ ala an jiginna an y'a sɔrɔ u bɛ ka seli wa an bɛ taa waati min na o y'a sɔrɔ u bɛ ka fajiri seli donc mɛlɛkɛw bɛ jigin taa ni ka segin kɛ sankolon dugukolo ni ɲɔgɔn cɛ don o don mais lailatul qadri su ko tanazzalul malaika mɛlɛkɛw de bɛ jigin u bɛ jigin wa ruhu fiha mɛlɛkɛ jibril yɛrɛ b'a la ala b'a fɔ o fana ka jigin donc n'o jiginna o b'a yira k'a fɔ e min ye président yɛrɛ e man ka to yen su in hɛrɛ e t'a fɛ wa mɛlɛkɛ jibril b'a fɛ a ka d'a ye donc e fana ka jigin wa ruhu fiha bi izni rabbihim u bɛɛ lajɛlen bɛ jigin n'u ma ka yamaruya ye ala de bɛ yamaruya d'u ma u bɛɛ ka jigin min kulli amrin u bɛ jigin ni yamaruya kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye ka d'a ka latigɛ fana don lailatul qadri i b'a fɔ i bɛ se k'a fɔ lailatul qadri i bɛ se k'a fɔ lailatul qadri ni ko lailatul qadri o ye latigɛ su ye lailatul qadri o ye kɔrɔta su ye kɔrɔta su ani latigɛ su ka d'a ka kɔrɔta su don ka d'a ka latigɛ su don ka d'a kan mɛlɛkɛw bɛ latigɛw sɛbɛn ka taa bɛn lailatul qadri ma dɔnnibagaw ko k'a bɛ daminɛ nisfu shaban na a bɛ taa ban tampon bɛ sigi a kan lailatul qadri don donc maa min kan ka hɛrɛ sɔrɔ nin san kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen latigɛ bɛ kɛ ka taa bɛn lailatul qadri ma maa min kan ka tɔɔrɔ sɔrɔ ala kan kisi o fana bɛɛ lajɛlen bɛ latigɛ hɛrɛ fara juguman kan maa min kan ka si sɔrɔ dɔ kan ka fara maa min si kan dɔ kan ka fara maa min ka nafolo kan dɔ kan ka fara maa min ka kɛnɛya kan nin bɛɛ lajɛlen bɛ latigɛ mɛlɛkɛw fɛ ka taa bɛn lailatul qadri ma donc min ye kabako ye ala ko salamun hiya a ko salamun hiya a ko kisi de bɛ hiya o su ye o su in na hatta matla'il fajri k'a daminɛ o su sa fo ka taa se fajiri ma o bɛɛ ye kisi de ye o bɛɛ ye hɛrɛ de ye o bɛɛ ye barika de ye alakira mantonw ye donc n'i ye sura in ta k'a lajɛ sura in yɛrɛ dakuruɲɛ a bɛ bɛn dakuruɲɛ 30 de ma sura in yɛrɛ bɛ bɛn dakuruɲɛ 30 ma i y'a fɔ i ka kuma la sa kuma daminɛ la i ko munna walima i ko an bɛ lailatul qadri ɲɛnamaya ka taa bɛn 27 ma dalu dɔ de b'a la donc n'i ye sura in bɛɛ ta k'a lajɛ sura in yɛrɛ bɛɛ bɛ dakuruɲɛ 30 o de kan ka bɛn i n'a fɔ kalo tile 30 donc kalo tile 30 lailatul qadri fana sura o fana dakuruɲɛ nana bɛn dakuruɲɛ 30 ma min ye kabako ye salamun hiya ko kisi bɛ su in na su in fana o fana taara bɛn 27 ma dakuruɲɛ 27 ma an ka compter inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri. N bɛ fɛ k'a compter nɔfɛ pour que i k'a dɔn an ka segin a kan inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatu al-qadri laylatu al-qadri khayrun min alfi shahrin tanazzalu al-malaikatu war-ruhu fiha bi-izni rabbihim min kulli amrin salamun hiya
orbe be mugan wolon vlama mugan wolon vlama donc ni ya yambe a nyama lailatul qadri mugan wolon vlala donc dakurne tara ben kile mugan wolon vlama Allahu akbar ni ye dalu doye o dalu doye donc hatta o mugan shegi matla'i mugan kononton al fajr o bisabay donc orbe be na fo sungolo kalo kile bisabama donc ala ko misira fo qur'an ayala sura in fana majigi ku feti amajigi ku feti wa ala par hasard fenati ala fi no par hasard ti ayuti donc ni ya ala ya abbe mugan wolon vlama anda bena sama iba soro mugan wolon vla de ka chala Allahu akbar iba soro de ka chala ko so be hayno asoro abbe bom mugan wolon vla kono mais mugan wolon vla de yi fambay o de ka chan donc ni dalu kili munu ma ni na mugan wolon vla ma mangu korofo wal ma manga dofuma non uba ke ni dalu dori sura yere lailatul qadr shiya sabada na ala ka sanu ga kuma tan ga sigi shiya kile shiya fla shiya saba hada ma ne kuma tinya iba tan ga sigi mais ala ne ala kuma tan ga sigi donc koro de bala donc lailatul qadri ni yo harfu jati o de be tagabe mugani konontoma Allahu akbar ya be faranga wonga o be tagabe mugani wolon vla tabe mugani wolon vla ma donc ni ngomi dalu flana munum be anyana ma mugani wolon vla wa no sun to sira fana maw be yelema mishro kono ko sobe ala kira sallallahu alaihi wasallam ko sobe ko ka zikuru chaya ko ka yafanyino chaya ko ka ala dilu fana chaya ko sobe ala kira sallallahu alaihi wasallam ayat be yelema mishri kono ko so abe itikafu ke ina fo salama o chama mbake itikafu ke itikafu bene be yelema mishri kono kana ta kulongela wala kana ta telela wala telephone bibulu ka video la jeno ibita mishri la ala bato de kama donc ni ben na ta jume baraji ka nata baraji la ya sanga siga nyoro basoro anga siga joro basoro la hara jodu donc sultan la manasi ala kira mbetaka misri la ayira ala kira sallallahu alaihi wasallam donc ala kira min juru mutaka o be ka yere senge batula itara ka be fendo no fe donc kana to baraji ka takito ni baraji tarakito o re perdi dodi e kana fen soro na fa soro wati mina e ma songa wuli wala fe ato na fa intara donc no kera yere de hay no asoro ati toro ati fuyi mais igoni iye dobi yere ga no ngadu fuka ban ima alaka ya faso ima alaka hinasoro vraiment hada madema nga soma ala lailatul qadr ala kera kelempe dima ala kera kelempe kira bayani ni ala di aw ma ngada mantoma ala ko wayi badi muhammadu ne ma gada mantoma kadaka ushika dogon kadaka ko nyuma manchang kadaka ko kulangolo ndika chang kusobe donc ni ala manin di aw ma ngaki aka an kisi lahara amatan ju amatan fwalay kuma ka chang harsa dobe ala kala karisa sallallahu alaihi wasallam kuma ina faka bon hadisan ira na faka bon hadisan kayiri la ala kala ko kisi na mabaye akan lailatul qadr nyini akan nyini sungolo kono yoro de la baba kan nyini tan laban kono donc n'a fɔra fɛn min ma ko i k'o ɲini tan laban kɔnɔ o kɔrɔ ye jumɛn o b'a yira k'a fɔ ja a tɛ to yɔrɔ kelen kuma in b'o de yira n na a y'a ɲini su tan laban kɔnɔ harisa dɔ la a b'a fɔ k'a y'a ɲini wolonwula laban kɔnɔ donc o bɛɛ ye tan laban in de ye donc ala kira y'o fɔ sallallahu alaihi wasallam a ka harisa dɔ bɛ yen min an abdullahi bun unais o de bɛ harisa in lakali radiyallahu anhu o b'a fɔ ko ala ka jɛ b'a ma ako anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala kala kishin ma bayi ako uritu laylatal qadri thumma unsituha kudilatul qadri furana la kirai laylatul qadri na la kirai ya don ngumba foyi wati mi nyina nako Allahu akbar si ni kuma bari ni hadisan ma kana kalange yirema kana kalange ni kitabu yi kalan kɛ ni karamɔgɔ ye ni hadisa in ni ye hadisa in kɔrɔta k'a lajɛ tuma dɔ la i bɛ ɲɔgɔn kuma la ala kɛra hinɛ nabi ɲuman de ale nana anw kama ale nana hinɛ de anw kama mais n'a fɔra k'a na lailatul qadri yira an na a ka tila k'a fɔ k'ale ɲinana ala kɛra ka ɲina ni anw ka ɲina tɛ kelen ye sɛtanɛ de bɛ anw la ɲina mais sɛtanɛ tɛ se ka ala kɛra la ɲina kisi nɛɛma bɛ ala kɛra sallallahu alaihi wasallam a ko lailatul qadri yira an na a fɔra n ye
mun bena fayi wati mina akrotala donc ina nako donc jumene beni hadisa tafsir ke am sig qur'ana yama qur'ana ba fayi sanuqri'uka fala tansa ala ko ala kirama akon ni bini lakala waytenina o ay gara bisiga nyina jugudi donc ni qur'ana ni hadisa ta kan qur'ana ayin ta kadaya itina fam itina nafa yare fana soro mais ala ye mun fara ayin ka ako sanuqri'uka fala tansa ayim tugala illa ma sha Allah nabi Muhammadu lakala nabi lakala nabi lakala waytenina fo ni ala sona iga nyina minko Allahu akbar donc ala de bise ala kira Allah nyina wala kala kira Allah nyina yan fene here de du si ala kira gunga bo odun ka fo sahaba wi ni ndon lailatul qadri sahaba to memke utumbe udadi o bal ma utumu labe wu daga sunogo fo na shu sera o wuli ka fo ko bisu de lailatul qadri kira da ya fayin abin lailatul qadri amu o sujo amen nafla sallallahu alaihi nyuma yan kala no banadu amemke o betemene bara bere wi am betemene nga jien ko wi amma fa am bere lailatul qadri ma donc no kala perdida donc ala kira wi nga here de la o de kama ala kira mason lailatul qadri fo o de kama risane fo ko de fani ala kira anyeba la pour nga here soro ako kanga yini kan laban kono akala kan deme hine kama akanga yini imperu kono mugan kele mugan saba mugan duru mugan wonuvla mugan kono donc ala kira fo ala kira be fa nga jijari angana salia kadaga na salera amme ga sumin to ikatina fla silala amme suno min ka te fo na fayin donc no kala perdia anga ke sapsi ala kira kunga fo ko bile lailatul qadri anga lailatul qadri ke anga taka la hara jodu kira tiana lailatul qadri fayin hali kuma na fayin ni kuma fayin be anji jala kosobe wala me baraji chaman so ka faranga joro kala hara donc no kala na kira jaragi ana jaraki amma fo kira ya to yesu rana wori kama an fana mai forka tukuni don ala kira kan yina hinedi mantuma kada ga lailatul qadri ni asro san bi shegi ani san saba ani karunani bi mo da chama to soro ayi boni e bato baraji bela jelen soro ka kle kala ga shugure jo ka faraka donc darbe faraiku o here de mantuma wori kama ala kira ko kalimina ala ya lanina o don o de damba famu adi sayna ka fo ni hinade an wi ala kira manto mi halbi sallallahu alaihi wasallam walma ni hinade nana ala kira gama ka fo ko bosi ngoni lailatul qadri kilim ngoni wolum blay donc amena fala kira lailatul qadri fay anda nawma ama bato ke tukuni ama da lailatul qadri ma manji gidaw kan mais tuma do na kala allah haramin misa munama do faranga batuka donc o de kama ala kira lailatul qadri préciser ala re fene mason akanye fo donc o kama ko kanyina na mais dombe bato ke doyi mais wati be domi fana sugande do ko boni sibabu dona ijija fana la wala ko sobe ijija wala ko sobe dombe bato doyi o de kama ala kara Allah taala yashun dugu lailatul qadri kono ato sungolo kono akala ga dugu tan laban kono kanga nyina shu bela Allahu akbar donc o kama ala ya ka jonyumaw ay ulu fana dugu jon chela ki ga bebunya kana do bonya ka dotu kanu ke salatul wusta me fo chama che seli me fo ala ya dogo seli farda seli chela kanga farda seli be seli donc ala kunto ga fana préciser am maga sal bakato wi donc akunte ke hera yama donc ala kira ka fo kala nyina ni hadisa ina don baka ko ngani faraka anga karamo ko ni fani ayi unni ngali minge u ya la famu ni na donc ba ira ka fo kana kalange ni kitabu yi si ni ma tu me karame livre jibril jigna kira ka domina sallallahu alaihi wasallam ayi fay ako iqra ko kalani ke ala kira signa ka mais na so kitabu kum hada madina kala jibril kum mina dara kitabu dala kira kitabu ta abada rabta donc ala kira da bada wurare donc kitabu te makala ko konta kitabu ma fille ala kana nga fili balu ya rabbi ala kana nga fili banci ni arisa be kitabu ngene de ni sosoli kera yuro munna kitabu be ada ele voilà ako différence aw ba différence ira même kitabu kalan karamo ko bulu kitabu kalan karamo ko bulu kada ga kuma do ta ka fameni rega famu ni karamo te min bi la fam ibe fili wechi donc igi nga ta sira nyuma ga ibe ta sira jugu ala kan kisama donc ni hadisa to manamina abdullah ibn unais alayhi lakali akola kada ko ka bora ka na to qadiri fo kanyina akume wa arani kola kira ko wa arani subhaha asjudu fi ma'in watinin akunga
abe komi su intemeni ala kira mana kama na fo sahaba wati mina ako ne kuma fika lailatul qadri fa men na dongo men on hakili bala don sanana kadaka an seli min ke no e sogmara seli an seli min ke an seli la bogola donc ar satigi yɛrɛ ko ala kɛra u selilen u tilalen seli la k'i bɛ bɔgɔ ye a tɛ n'a nun na donc o b'a yira yɔrɔ ɲiginna ala kɛra seli la ka d'a kan o tun bɛ seli cɛncɛn min kan walima o tun bɛ seli bɔgɔ min kan donc o don sɔgɔma kɔni san nana donc lailatul qadri min tɛmɛna ala kɛra ɲinana donc a bɛ komi san nana a don jɔn hakili b'a don na sahabakɛ ko k'ale hakili b'a don na wa kana Abdullahi ibn Unais ko bɛnna o don ma tile 23 lailatul qadri bɛnna o don ma. Donc k'a fɔ lailatul qadri an kana ɲini 27 dɔrɔn kɔnɔ a bɛ se ka kɛ 21 a bɛ se ka kɛ 23 ye a bɛ se ka kɛ 27 ye a bɛ se ka kɛ 25 ye a bɛ se ka kɛ 29 ye donc ala kɛra bɔra nin don ni halisa b'a yira n na k'a fɔ ala kɛra bɔra nin don k'a bɛna fɔ sahabaw ye ni ala y'a laɲina a ye taamasiyɛn fɔ komi a dɔn kɔni hakili b'a la an selila waati min na arisatigi yɛrɛ ko k'an selila a don sɔgɔma min kɛ ko ala kɛra ko bɔgɔ tun b'a ten a n'a nun na donc jɔn hakili b'o la sa nana don jumɛn ne bɛ se k'a fɔ ne ni e ye ɲɔgɔn ye o don o mais an farala hakili t'a la don jumɛn de don sa fo a don sa nana n'a ma kɛ 21 ye voilà donc i hakili bɛ ta sa na i b'a ko sa nana nin don ka d'a kan ne ci sa ye ne ci nin don donc i hakili bɛ jigin taamasiyɛn na donc Abdullahi ibn Unais ko k'a don bɛnna sunkalo o don sunkalo o bɛnna tile 23 ma hadisa wɛrɛ bɛ yen ale kira b'a fɔ an ye sallallahu alaihi wa sallam Ubay ibn Ka'b o de bɛ hadisa in mafilɛ Ubay ibn Ka'b ko a ko wallahi Ubay ibn Ka'b de ko ta ko wallahi inni la ayikale ko wallahi inni la a'lamuha wa aktharu ilmi hiya laylatu allati amarana rasulullah sallallahu alaihi wa sallam bi qiyamihi hiya laylatu 27 donc ni hadisa wɛrɛ min b'a yira an na k'a fɔ lailatul qadri min bɛn 27 ma Ubay ibn Ka'b ko a y'a kale a ko wallahi k'ale bɛ lailatul qadri su dɔn donc o don ala y'a dɔnniya di ale ma i n'a fɔ a y'a dɔnniya di ale kira ma donc ni ala bɛ se ka dɔnniya di hali bi an filɛ sunkalo min na ala b'a dɔnniya di mɔgɔ dɔw ma zalika fadlullah wala tala ka fusamantiya de yutihi man yasha a b'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min ka d'a ye donc ala taala bɛ se ka jɔn dɔw suganti ka lailatul qadri foli ye o t'u ka cɛya ye dɛ tuma dɔ i ka fisa ni dɔ ye mais ala b'a don yira o tigi la mais i b'a sɔrɔ e bɛ bato min kɛ ale t'o kɛ mais fusamantiya kama fusamantiya ale ta ye a b'a di mɔgɔ ma mɔgɔ min ka d'a ye donc Ubay ibn Ka'b ko nin fɛnɛ nin ye riwaya wɛrɛ ye a bɛ komi sunkalo wɛrɛ la ale y'i kale ko wallahi k'ale bɛ lailatul qadri dɔn u k'a ma k'i bɛ lailatul qadri dɔn ko wa aktharu ilmi hiya a ko ne yɛrɛ ka pour que ne k'a dɔn k'a fɔ ko tile 27 su don allati amarana rasulullah sallallahu alaihi wa sallam bi qiyamiha a don su ala kɛra anw bɛɛ yamaruya an ka seli donc wa kira kun b'a dɔn hali n'a ma fɔ mais sisan a ye min kɛ a ye mɔgɔw yamaruya k'u ka wuli ka seli donc Ubay ibn Ka'b ko ala kɛra y'o min kɛ dɛ wallahi o don ye lailatul qadri ye donc Ubay ibn Ka'b ko k'o don bɛnna tile 27 ma donc a bɛ se ka bɛn tile 29 ma a bɛ se ka bɛn tile 25 ma dɔnnibagaw b'a f'an ye lailatul qadri tan laban n'a bɛnna juma su ma i ma fili ni zen ta bɛ bɛn juma su ma juma su nata n'i ma fili walima a tɛ bɛn o ma a tɛ bɛn o ma donc lailatul qadri ni 21 bɛnna juma su ma a bɛ se ka kɛ o de juma su bonya kama ala bɛ se ka o juma su in sɔn lailatul qadri la sunkalo kɔnɔ o bɛ se ka bɛn lailatul qadri ma donc n'o bɛnna juma su ma n'a bɛnna 21 ma o de k'i jija kana sunɔgɔ a don n'a bɛnna 23 de ma juma su bɛnna 23 ma da la i ka ŋaniya selen k'a fɔ ko o don su barikama in o bɛ se ka kɛ lailatul qadri ye kana sunɔgɔ o su voilà biɲɛ 27 su ye o bɛnna juma su ma voilà n bɛ fɛ ka nin de fɔ n tun bɛ fɛ ka nin yɛrɛ de fɔ n ka 27 donc bi bɛ bɛn juma su ma biɲɛ 27 su ye donc bi bɛ se ka kɛ lailatul qadri ye 27 su fɛnɛ kɔnɔ donc tamasiyɛnw na dɔnnibagaw b'a fɔ k'a f'an ye k'a fɔ bi bɛ se ka bɛn lailatul qadri ma donc e min tulo b'anw na bi ni ala y'a kɛ i tulo garisigɛ ye kana sunɔgɔ dɛ i jija alabato la donc n'a bɛnna 21 bɛnna juma su ma
mugani kononton fene bena juma shuma o la ibe mugani kelen sujo ka mugani kononton fene sujo kana to fana ka tagito ka da ka saka ku fene absaka ku fene ngala kira ba fane sallallahu alaihi wasallam ubay ibn ka'b de harza kelima fle ubay ibn ka'b ko hiya laylatu sabihati 27 yawm wa amma wa amaratuha laylatul qadri tamashiya bala ala kira fo sa risala hadisa fɔlɔ min n'a y'o fɔ ala kɛra ko k'a su san nana a sɔgɔma u selila waati min mais u selila ji ni bɔgɔ la donc lailatul qadri n'a su kɛra i n'a fɔ bi ye sini tile tɛ bɔ sini tile tɛ bɔ ka yelenba bɔ o don i b'a yira o donc lailatul qadri tile don tile tɛ farinya donc o y'a taamasiyɛn dɔ ye sahabakɛ filɛ k'o de f'an ye hadisa la a k'a don ni tile bɔra tile tɛ farinya tile bɛ sumaya i b'a sɔrɔ tile tɛ bɔ i n'a fɔ a bɛ farinya don tɔw la cogo min na donc n'o kɛra k'i yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ i ka baara ɲumanw caya ko n'i y'o taamasiyɛn dɔn i yɛrɛ la dɔrɔn walima n'i y'o taamasiyɛn dɔn lahalayaw la dɔrɔn k'i k'i jija i ka sarakatiw bɔ i ka duwawu kɛ i ka bato kɛ donc lailatul qadri an bɛ ala deli ya rabbi ala k'an bɛn a ma ya rabbi ala k'an bɛn a ma ala k'an bɛn a ma n'i bɛnn'a ma i ye hadisa min fɔ sisan dɔnnibagaw bɛɛ bɛ k'o de fɔ ala kira sallallahu alaihi wasallam tumana min na a bɛ su seli la a bɛna kɛ dɔ kɔnɔ ni bɛnn'a ma ni safo seli kɔfɛ an bɛ nafulaw minnu seli o bɛ wasa kɛ o bisu san ne taara safo selikɛyɔrɔ la i taara wuli seli i bɛna lailatul qadri ma i ye jogo tan min seli i bɛna lailatul qadri ma mais kana da o jogo tan in ma dɔ fara a kan k'a ka fisa ni kalo ba kelen donc ka n'i yɛrɛ la perdre dɔ fara a kan hali bi donc i bɛ dɔ farali min k'a kan o de bɛ dɔ fara i ka baraji kan donc ala kira ko sallallahu alaihi wasallam a ka hadisa ni an Aisha b'a fɔ n ye an Aisha ko tumana min na a ye ala kira kɔnɔ ladabu kama a ma sɔn ka wuli ka bato k'a yɛrɛ ye a ma sɔn ka wuli ka seliji ta ala kira bɛ seli la e jɔn fana ka seli e jɔn ka jogo fila seli non a karamɔgɔ bɛ yen hadamaden fo karamɔgɔ de ka sɔrɔ i la fo shehu de ka sɔrɔ i la kana kɛ i yɛrɛ ma ten n'i k'i yɛrɛ ma ten yɔrɔ sɛtani bɛ se la don dɔ la karamɔgɔ t'e la e yɛrɛ b'a fɔ mɔgɔw ye non ne kɔni karamɔgɔ tɛ ne la o bɛ na ni yɛrɛ bonya de ye ala k'an kisi a ma o bɛ na ni yɛrɛ bonya de ye an ba Aisha ka nin hadisa in b'a fɔ an ye de an ka karamɔgɔw ɲininka lailatul qadri su an bɛ mun kɛ ka d'a kan karamɔgɔw de bɛ ala kira jɔyɔrɔ la al ulama warasatul anbiya donc n'i bɛnn'a ma si téléphone ta i bɛ karamɔgɔba min dɔ dalen min na a wele karisa bi bɛ lailatul qadri ma wa an bɛ mun kɛ n'a y'i bilasira ni bato min ye o bato kɛ o de ye hɛrɛ i ma donc an ba Aisha y'o de kɛ ala kira la sallallahu alaihi wasallam ala kira kɔnɔ ala kira kelen ka salam bila ala kira k'a ma k'a kɛra cogo di a ko i sigilen don a ko n bɛ gɛrɛ kɔnɔ a ko n bɛ mun kɛ bi ni bɛnna lailatul qadri ma ala kira k'a ma ko a fɔ a k'i dalakɛsɛ ye donc ala kira zikiri f'a ye a ye zikiri d'a ma a ye duwawu d'a ma a ko a fɔ allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna allahumma e ala innaka afuwun wallahi yɛrɛ yafa masa ye wallahi ala de yafa masa n'ala ma yafa ma maa si tɛ kisi lahara an ka baara ta an ka baara k'a fɔ an bɛ baara min kɛ k'an b'an jigi da o de kan ko an bɛ taa don alijinɛ la an tɛ se ka ala sara o la o ala ye ɲɛ d'an ma an bɛ se k'o sara. ni mando dɛmɛnenw ka baara kelen o n'o fɔr'i ye ka tila k'a ye ko olu yɛrɛ siralen don u jɔrɔlen don a i bɛ da la k'a fɔ san joli i bɛ san joli balo e ye san joli balo i ye ɲuman joli kɛ e bɛ t'i jigi da ɲuman jumɛn ka lahara jɔ don donc an k'an jija baara ɲuman na allahumma innaka afuwun ala kɛra ko an ba Aisha ma to k'a fɔ ala e de ye yafa masa ye ala ye ɲɛ d'i ma facture t'a la si tulo b'i bolo i bɛ mɛnni kɛ facture t'a la ni e y'i ka bato caman kɛ ka t'i jɔ ko ala ne ka bato filɛ ne bɛ kisi ni nin ye ala b'a f'i ye ɲɛ facture an k'o bɔ a la tulo facture an k'o bɔ a la donc i yɛrɛ bɛ na ye a tɔ to bɛrɛ ye mais ala kɛra b'a fɔ don dɔ la a ka risala sallallahu alaihi wasallam a ko maa si ka baara ti don alijinɛ la maa si ala kɛra o waati min na maa dɔ sɔrɔla jama la o ko ala kɛra hayi e ala kɛra ko hayi ne illa an yataghammadani Allahu bi rahmatihi fo ala k'a ka hinɛ kɛ k'an datugu sinon hayi ne n ka baara tɛ n kisi ala ka hinɛ de b'a to an bɛ don alijinɛ la ala ka hinɛ de b'a to an bɛ seli an bɛ tugu ala kɛra ka hadisaw kɔ an bɛ tugu kuranɛw kɔ an bɛ tugu dɔnnibagaw ka yamaruyaw kɔ donc ala de ye yafa masa ye an bɛ ko k'ale de la a bɛ yafa ma a b'an ye a bɛ yafa wala kan ka yafa ma fɛnɛ a ko tuhibbul afwa e ala yɛrɛ bɛ yafa yɛrɛ de fɛ e ala yɛrɛ de ye yafa ye fa'fu anna ala yafa ma fɛnɛ masa
donc an fana kan an jija ka nafila seli nan an sɛgɛnna nafila seli la i sigi i ka nin fɔ ka caya ni nafila seli alimamu nɔfɛ i sɛgɛnna ayi da dɛ non i sigi e kɔlɔsi tan allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna allahumma innaka a fɔ k'i dalajɛ fo ka dugu jɛ ni sɛgɛnn'o la kɔlɔsi bila i ka seli i ka nafila seli daminɛ fɛnɛ hakɛ t'a fɔlɔ la a fɔ dɔrɔn ala kɛra dɔ fan Aisha ko a fɔ dɔrɔn innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ni nin jaabira ni ala yafa i ma ma ban jɔn b'a dɔn k'a bɛ bɛn i ka laylatul qadr laban ma jɔn b'o dɔn o t'o dɔn sutan laban o de la ala kɛra ma sɔn an k'an sigi ka su dɔ kɔnɔ ka bato kɛ su dɔ kɔnɔ ka su dɔ to yen hɛrɛ kama a ko k'an ka ɲini tan laban kɔnɔ donc ni maa min y'a su tan bɛɛ jɔ dun i bɛ bɛn a ma o a banna donc n'o kɛra ni sunkalo bɔra jɔn bɛ sɔn k'a fɔ ko e ma bɛn laylatul qadr ma mɔgɔ si tɛ se k'o fɔ ka da kan i ye su bɛɛ jɔ nafila la i ye su bɛɛ kɛ zikiri la donc o dɔrɔn tɛ n'i sera ka taa misiri la mɔgɔw nɔfɛ i ka se ka courage sɔrɔ i ka nafila jɔ diyagoya tɛ mais taa i ka baraji sɔrɔ i ka ɲɛyɔrɔ sɔrɔ i ka jɔyɔrɔ sɔrɔ lahara jɔ don n'i ma s'o fɛnɛ la i bɛ se sarakati bɔ de la sarakati bɔ k'a fɔ ko bato min don k'a fɔ ko bato kelen dɔrɔn de don ni ala tun ye bato dan kɛ seli ye walima su ye si mɔgɔ min tun se ka sun dun n'i banana dun donc hɛrɛ kama ala ye bato caya donc aljinɛ sɔrɔli daw caya ni mɔgɔ min se sun na i jija i ka to ka nafila seli o bɛ kɛ sababu ye k'i don aljinɛ la mɔgɔ min fana tɛ se ka nafila seli i b'a sɔrɔ sun de ka nɔgɔ ale ma donc e fana ka sun de bɛ kɛ sababu ye k'i don aljinɛ la mɔgɔ dɔw bɛ yen ale se o la ale bɛ se ka sarakati bɔ de la mɔgɔ dɔw bɛ yen ale se o la ale bɛ se k'i sigi ka zikiri de kɛ ale bɛ se ka si a ɲɛ la ala y'o nɔgɔya fana ye donc ne ko k'e b'o to yen ka i bala mɔgɔ wɛrɛ ta ale se o la i tɛna ɲɛyɔrɔba sɔrɔ donc ala ye min nɔgɔya i ye a su baara ɲuman caman n'a kɛ n'i bɛ se hali ka wuli ka taga bɔ mɔgɔ filaw de ye minnu kɛlɛlen don t'u cɛ bɛn t'u ban ala kɛra k'a di sako sallallahu alaihi wasallam a ko ala adullukum ala afdali min darajati sawmi wa salati wa sadaqa n'ala kɛra k'a di sa ye a ko sahabaw silamɛw aw tɛna n ka fɛn dɔ yira aw la wa fɛn min n'a daraja ka bon ni seli ye kelen a daraja ka bon ni siyam su ye a daraja ka bon ni sarakati ye an ma nin fɔ sa k'an bɛ laylatul qadr ya ala kɛra ko dɔ la sahabaw ma a ko sahabaw aw tɛna n ka fɛn dɔ fana yira aw la o fana ka fisa dɛ o ka bon ni seli o daraja ka bon ni seli ye o daraja ka bon ni su ye su min ni ala dɔrɔn de b'a baraji sɛbɛn mais ala kɛra ko daraja ka bon ni su ye a daraja ka bon ni saraka ye o jumɛn ye sahabaw bɛɛ y'u kolo ɲɛgɛlen jɔ ala kɛra o f'an ye donc ala kɛra ka hinɛ lajɛ ja fɛn dɔw fana bɛ yen o daraja bɛ nin bɛɛ sanfɛ donc ala kɛra a ma sɔn k'o dogo a y'o f'an ye donc an ka hɛrɛ de b'o la n'a ɲinɛna fɛnɛ an ka hɛrɛ de b'a la an ka tɔɔrɔ t'a la f'an k'o de faamu an ka hɛrɛ de b'a la donc sahabaw ko ala kɛra ma o jumɛn ye kabako filɛ qalu a ko bala ya rasulallah ya ala ka kira o f'an ye qala islahu zatil bayni a ka ye ɲɔgɔn cɛ dilan a ye ɲɔgɔn cɛ dilan o ka fisa ni aw ka seli ye o ka fisa n'aw ka su ye tuma dɔ la o ka fisa n'aw ka sarakati ye tuma dɔ la ka d'a kan n'i sunna i selila i ye sarakati bɔ e ni i silamɛɲɔgɔn i balima man di o de b'i ka silamɛya bɛɛ kari o de b'i ka silamɛya baraji bɛɛ bila ji la donc ala kɛra filɛ ka o de fɔ donc a don su e ma se ka sarakati bɔ o se t'i ye e ma se ka wuli ka nafila seli tuma dɔ la hali téléphone bi alhamdulillah téléphone ta i ka maaw cɛɲa i ka balimamaw cɛɲa i b'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ yen n'i yɛrɛ bɛ du kɔnɔ i ka bɛn kuma fɔ i ka keleya kuma fɔ n'i bɛ se ka wuli yɛrɛ wuli ka taa bɔ mɔgɔw ye i ni maa minnu kɛlɛlen don i ka taa ka kɛlɛ ban ala kɛra ko ka fisa ni sarakati bɔ y'a don o ka fisa n'i ka sun y'a don o ka fisa n'i ka seli y'a don ka d'a kan n'i bɛ seli i bɛ sun i bɛ sarakati bɔ ni nin jogo b'i la ala mago t'i ka foyi la rancune man di ala ye funu man di ala ye kana sɔn ka funu silamɛ kɔrɔ non n'a fɔra k'e bɛ nin ɲuman bɛɛ kɛ jogo kelen fana ka sɔrɔ e la tuguni k'e diminen bɛ ala ka jɔn dɔ kɔrɔ o man di ala ye o man di ala ye donc an b'an jija nin fɛn ninnu na an ka nin to an hakili la ala bɛ yafa bɛɛ ma fo maa damadɔ ni maa b'a la maa minnu fununen bɛ ɲɔgɔn kɔ maa minnu fununen don ɲɔgɔn kɔrɔ sitanɛ sera maa minnu na o ma sɔn ka kuma ɲɔgɔn fɛ rancune b'u kɔnɔ o man ɲi kana sɔn laylatul qadr su kuma laban na laylatul qadr su kɛlɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'i bɛ se fɛɛrɛ o fɛɛrɛ b'i bolo hali ni nkalon de don a dilan u cɛ bɛ se ka ɲa
ni okay fana ka baraji ka buni Samiyuna al-Ghazi tai donc ibana baraji soro baraji mi walma hera soro hera mi naga buni kalu bakile donc ni hera badi pada fuli amadi ma boya munu ba kono sama tiya munu ba kono kanga sufana nafla silu o fana chaya wakayira ka foko amba aisha di tumeni yoroni fo ka fo Allahumma innaka afuwwun tuhibbuna fa'fu anni ko muso dɔrɔn de b'a fɔ muso fara ci denmisɛnnin fara maakɔrɔba bɛɛ kan ka fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a fɔ o kumana an b'i fɔ dante foli min na nin tun ye imam Seyidu Jalo ye ka bɔ Badalabugu minnu ko b'a ka ɲininkaliw kɛ walima kɛlɛ aw bɛ fɛ ka nafila wɛrɛw sɔrɔ ka se ka nafila fɔw ye ka zikuru fɔw ye ka yafa ɲinicogo fɔw ye aw bɛ se ka minnu kɛ waati tɔ ninnu kɔnɔna na aw bɛ se ka wele a ka nɛgɛjuru sira la o de ye 76 12 98 19 walkele 66 61 90 51 o kumana mi fo 55 o de 66 61 90 55 n'aw ye Seyidu wele dɔrɔn n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na o kumana an b'a fɔ dante foli min na e yɛrɛ fana k'i fo ka ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ Ala k'i sara ni hɛrɛ ye an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh aw kan bɛ waati bɛɛ bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين